Chéri. Oui. E ka cɛ halisa o ma na. Madala n'u sera dɛ. Kɔni kɔni man wele fɔlɔ. Ko n'a sera de k'a bɛ fɛn kɛ. Bon ni sisan cɛ a mɛnna dɔɔni. N bɛ fɛ ka mɛn dɛ. Olu ka ko ninnu. Fa k'i wele. Bajo. Sera. Ok, faut passer. M t'i nɔfɛ sisan. Oui, jɔ place la yen dɔrɔn. Voilà. A sera koyi. A sera. Donc sisan i jija i ka yɔrɔ labɛn joona sɔnni a nana. I b'a ka chambre labɛn fana quoi. I y'a faamu wa? Dumuni ko i k'o fana labɛn. I y'a mɛn wa? Nin ka jo gɛlɛn dɛ. Voilà. Problème t'a la. Voilà, n bɛna sisan. K'a mɛn. Vraiment ngara fama nga ci. Wallahi ngara fama nga ci. Non. Jangan dak. Anda teras ga? Nomor, nak ini juga nak terus juga. Nah. Jangan jaga saya deh. Oke. Ini ya. Ini. Nah, ini saja akhirnya ini. Nah. Bismillah. Nah, cek bismillah. Cek bi ka so ko. Jangan ngara fama. Yes, sale. Shaka. Wallahi chagra tunu dai. Bye. Ko da to de. Isra jara. Malaka. Uma meno. Abda to de ko ne ka to de. Wati ko Fatu. Ebe muna eta. Chego, sei calor. Ya, flare. Now. Ni interga mufi. Ni do a tɔgɔ ko Mohamed. Ni ka ko ka bon bolo dɛ. N bɛ se k'i ni kalifa nin na. I y'a faamu. Donc foli kɛ. Yengadu. Basi foyi tɛ. Basi tɛ. Basi foyi tɛ. I bisimila. Foto jira na an ka maramu foto ye. Wala n'a ko t'i la de. Ma jo t'a la sa ko tɛ la fɛn ma kalo 4 ɲɔgɔn na a teliya la o. Salon ɲɛnama i bolo yan dɛ. A bɛ cogo di. Si. Ouais, nga cɛ no famana. Voilà. Shaka. Nga cɛ ko denmisɛn ko ba shaka. Sisan. Ba sisan. An bɛna mun kɛ sɛbɛra. I bɛ fɛɛrɛ kɛ i b'i ko. N'i kora sisan i bɛna n fila fɔ. Problem t'a la nga cɛ. I bɛna n fila fɔ. I y'a faamu. Ok nga cɛ problem t'a la inshallah. Ni ji dɔ bɔn ka na mɛ n ka jɛgɛ ye san. Voilà. Donc o la sisan. Fatu.
Afilɛ sana ye fɛnɛ i bɛ ɲɛgɛn yɔrɔ yira a la wala a b'a ko a bɛ ɲɛgɛn yɔrɔ yira sira ninnu sɛgɛn ka bon walayi i fɛn kana i kana an ka bila a la n ka cɛ an ko sa Mohamed vraiment wallahi ka fama ta yan fama maya ai jɔ i ye ko dɔ kɛ n ma nin faamu dɛ fini fila o kuma i tɛ fɛ ka mɛn yan n ka cɛ tɛ mɛn ni yɛrɛ wa n ka cɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ n'i ka yɔrɔ na cɛ ka saki faga fini na ka cɛ an tɛ sɔn o ko nin na n'a nana ni fila ye n ka cɛ an bɛ mun nɔgɔra cɛ ko kun tɛ e yɛrɛ ta nin dɔw bɛ bɛn n'an ka cɛ a bɛɛ kɔntiri ye kelen ye fo ba t'a la n'i ko ten o kɛlen don maya sinon position bɛ cogo di yan a bɛn i ka muso ko nin tɛ ka ko de ka teli ta n ka cɛ si bɛ ka taa o n ka cɛ maya ne yɛrɛ natɔ ye fɛn dɔ ye bi ne ma se ka foyi faamu cogo di ne natɔ ni dɔgɔ kɔrɔ dɔ ye wallahi ne tatɔ ko ninnu ɲamina ne ma se ka fɛn kɛ a ko ninnu na an dɔgɔ i kun bɛ to ka taa mun nɔfɛ sufɛ f'i ko k'a somɔgɔw ka ko ka gɛlɛn sufɛ ten an tun ye hali tile sufɛ ka an nɔfɛ ko fɛn ka ɲɛ kami nana i ma ye n fari ninnu fagalen ninnu n ma se ka ko ninnu ko fɛn ka kamana gan sa toro n b'a fɛ ka ko ɲɛɲini n sirannen don ka feere kan o tɛ baasi o ka cɛ n'i kɔni a ma deli k'a fɔ wa i ka cɛ maa b'o fɔ a banna ne kɔni b'i dɛmɛ a ko la ni i b'a ye mɛ ne sirannen de don sabula ne tagara k'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min na ne ye miiri a ko la n sirannen don dɔɔnin mɛ n b'a dɔn n ka cɛ ye cɛ min sɔn ka se ka dɛmɛ n dɛmɛ wala bila n'i kɔni bɛ furu sira kɔni n ka cɛ ne b'i dɛmɛ ko yɛrɛ i ma ye o tɛ baasi ye o an b'a kɛ cogo min na dɔrɔn i bɛ fɛ komi i yɛrɛ b'u ka yɔrɔ dɔn ka cɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ puruke an k'a ye cogo bɛɛ kan walasa ka ko n sigi sen ka joona n y'a ye cogo min na o de man diya kosɛbɛ mɛ an bɛ kuma ko la ka taa dɔɔnin n'ala sɔnna n y'a faamu n ka cɛ sisan i tɛ n tɛ fɛɛrɛ an ka te dɔ min yan n ka cɛ o ye i ye belebele de fɔ sisan ka cɛ i ye nege fo n bolo bɛ ka digi sisan sisan n'an te min ko ne kan ka bɔ ka taa baarayɔrɔ la mɛ n bɛ ka jateminɛ dɔw kɛ n bɛ fɛ ka surprise dɔ k'i la o kɛlen don baara ko ne y'a ɲɛnama o kɛlen don mɛ ne kɔni t'a jate yan nɔ e de bɛ kɛ du gardien ye cɛ i yɛrɛ ka du yɔrɔ ɲɛnama ye e de bɛ kɛ du gardien ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran ka don yan dɛ n bɛna ok n ka cɛ d'accord Fatou. Naam. Cogo di? Ama juga. Mais Fatou. Mais a kɛra cogo di Fatou? Ni y'a tile fila ne nana mais hali e tɛ ka essayer ka kuma ni ne ye. N bɛ fɛn mun na. Mais Fatou ne taara cogo min na ne ye mun na ne bɛ sogo de la ne ye mun na o ye tiɲɛ ye. Ko ne taara ka kumakan to e ni ne cɛ mais ne b'a la a bɛ n'a fɔ ne dagawuli teri ye a bɛ n'a fɔ i ka mariage yɛrɛ kɛlen don Fatou. Kana a bɛ n'a fɔ kɔni fɔ kuma na i bɛ n fɛ yen ko a bɛ n'a fɔ.
Aïe. Aïe. Fatou. Mais moi, comment on te mène dans une nature, Fatou? Et Fatou, nege ma nebita kana. Mbita kana Fatou, okuma. Eni javanta Fatou. Eni miri. Hein? Fatou. Ko caman tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ. Mais eni miri aussi la. Ka tila ka furu fo ne yɛrɛ daga wuli teri, ne yɛrɛ daga wuli terikɛ. Ka tila ka ko o muso ye. Fatou. Ko nin bɛ se ka kɛ nin ko in bannen ye Fatou. Pewu. E bɛ k'i jɔ ko ne ma miiri de la. Mais Fatou n bɛ mun fɔ? E taara kalo kelen ne t'e sɔrɔ bilen. I ye n bloqué. N'i ka numéro kura sɔrɔ. Ne y'a f'i ɲɛna ko ne de don i bɛ n ka appel tigɛ. E bɛ fɛ ne k'a kɛ cogo di? Mais Fatou. Oh non, o tɛ kelen ye sa. O ka ca. Cɛw b'e nɔfɛ ne b'e wele e bɛ ne ka appel tigɛ. Fatou. Ka furu dabila k'an sigi ten yan. E mɔgɔ min tɛ ka sɔn. Fatou. Mais mun bɛ ne ka e m'o ɲini k'o dɔn. Depuis ne taara ne y'a ɲini ne n'e ka se ka kuma. Mais depuis ne taara hali ne ma san kelen dafa. San kelen hali a ma dafa. Kalo 8 kalo 9 hali a t'o bɔ. Mais Fatou. Mais e m'a ɲini ka hali ne faamu. Hali e m'a essayer k'i patienter ka ne kɔnɔ dɔɔni. Mais Fatou. Nin ko in. E fɛnɛ m'a ɲini k'a ɲɛfɔ ne ye. Fatou. Appel kɔni bɛ ta. N'a fɔra i ye ko ne don i bɛ sɔrɔ k'a tigɛ. Fatou. Mais a essayer k'an faamu dɔɔni sa nin ko in tɛ se ka ban ta sa. Nin banna dɛ. Fatou. Fatou. Nin tɛ se ka ban ta sa. Nin banna pewu. N'a fɔra ko ne yɛrɛ ɲɛ bɛ e la ta. E jɛlen filɛ k'i cɛ ɲɛ tuguni ta. I b'a fɔ ko ne ka Fatou kɔrɔ tɛ. I ma dɔn i ɲɛna ta han? A lajɛ. I ka nin lajɛ. Kana oser. Kana magana. Kana magana. Ko ne ye terikɛ muso de. Fatou mais ne ka mɔgɔ b'o la. Ne terikɛ ma ne terikɛ ne ta de ta. E miiri l'o de la. Ko ne de b'e ka kun terikɛ ye. Han? O ye ni terikɛ cɛla de. I bɛ ne sen bɔ a la ne taara ka ban. Fatou. Ne ko ne taara i m'a bɔ n na. I m'a bɔ n na Mohamed mun bɛ yen? Fatou. Mun de kɛra? I ma nin ko banna n furula de. I bɛ n fɛ i bɛ na mana ko ta k'an sɛgɛrɛ. E daga wuli terikɛ. Fatou. E miirina nin ko la. Fatou. Muso man ɲi. Nin kuma fɔra ne ɲɛna a mɛnna. A mɛnna dɛ. Saka yɛrɛ de tun bɛ nin kuma fɔ ne ɲɛna. Ko muso man ɲi. Mais ne ma sɔn Saka ta ma fiyewu. Saka ye ko bɛɛ kɛ ko sɔnni ne ka taa n ka taw ni fɛnw na. Ko n ka kow ɲɛɲini k'a bila. Mais ne ye n pan Saka dala kuma kun dɛ. Mais ne yɛrɛ kamana de tila ka na ko a fɔ. O kuma Saka de tun tɛ nin ko in kalama wa ou bien mun de kɛ? Ayi. Baro ni Saka ye kuma in kɛ da la mais mun ma da la quoi. Mais Fatou fana bɛ est-ce que a b'a sɛbɛ la? Ne ma dɔn ni Fatou b'a sɛbɛ la dɛ. Mais u y'a fɔ ko muso bɛ boli wari de nɔfɛ. Ne yɛrɛ ɲɛ bɛ Saka ka yɔrɔ ninnu yɛrɛ la cogo min na. Ayi nka nin ko in tɛ se ka bila tan. Ko Fatou y'a k'i b'a fɔ k'ale ne ma deli ka ɲɔgɔn ye hali tile kelen. La musow tɛ dɔn ka ban. Non muso tɛ dɔn ka ban. An b'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ten. Ne yɛrɛ dɔn ta ma ban. Ne fana kan ka mun kɛ ne fana b'o kɛ nin ko in. I Saka. Mais est-ce que nin tɛ ne yɛrɛ ka erreur ye a la? Ne tun ye fɛn fɔ Saka ye nin ko in na kosɛbɛ. A fɔ n b'a fɛ k'a furu ou bien n b'a fɛ ka. Saka fana tun tɛ Fatou dɔn. Mais est-ce que Fatou fana tun bɛ Saka dɔn? Putain. Cɛ ja ne yɛrɛ de kɛ. N yɛrɛ bolo filɛ ka kɛ n yɛrɛ kala ye nin. Mais fo ɲɛ ka sɔrɔ nin ko in na. Ayi mais est-ce que ne tɛ sogo la nin bɛɛ la?
Allah. Fatu. Mera. I bado ne kele ki minesa. Ye jatiga ni munesa. Ya gili bala dum na ni jatiga aka kare ni ko ki butiki ni do. Ni jatiga do. Ya gili. Ai beta ire fu direct. Fatu. Ala. Fatu naja doni sa. Ahmed. Yo nere mu kamana kwa. I ka yiba foko ne. Ma Fatu koro bosa. Fatu bosa. Ne ga Fatu koro nasa. Fatu taragui. Ai. Fatu koro taramena. To kanan bosa. Kurari bi. Kanan bosa Fatu. Sha Fatu. Odebi. Nomeri tatara. Emaya. Imme Fatu. Taro. Fatu. Fatu kana son masa. Imiri don sa Fatu. Fatu imiri don sa. Iri gale. Ni buti ni bay ni ala. Kana ozi. Fatu. Fatu. Ni kana ke. Fatu. Na korobo. Fatu. Ma flesa. Fatu absega fon nimna kenene kan kun bebani. Ne fi mango bana pepeu. Fatu. Me. Ale imagine kan e famu don. Fatu. Me ko mun fana ne soro e fana mun to don. Mari. Sabari. Ni nen ko be ko. Yama. Ibe musun mando soro. Ini tirige bo watiria ke. Ko musun manwa. Ne bna musun manu me soro nga jena tikala ni e Fatu. Sucha mambe munu kai ne pin alante jodo. Ai Fatu ne mo musun. Sabali. Ne mo musun. Ni nga shaka tu ngomulu alaka. Ai Fatu. Mfurulari. Nkamilete yami. Ibita doni ibo furu. Ne taraba. Yama. Fatu ai zengane. Ne ko ube kuma ro fogo chete chemsota. Ese ire la ko kuma ni me. E ko kuma inde. Chete chemsota. Ne fana tama ba. Eta bana de. Parce ne tarau. Njere kunti. Abano. Ai Fatu kana ni fosa. Makai. Ni ko ngobila. Doni fleta balga. Adun ke akai. Ala kama. Ntara. Fatu. Fatu. Anderga ye ko jugu ken. Me ngoy maba de. Ko damne ko kula. Labambula. Ni mase no ko labana. Ngon ba ke fuka sata de. Deja nyara kun na de melka ma me. Na fe fo shaga men ko ngoni. Ka musuta. Were tiga ise kan la fam. Toujours ni yoro honna me yere kon di jalake. Do ni nu jira nyona kun ti seni ma shaga yere kun se ga tu Fatu la sonne kana. Ali mo yere kun se ga bo ko fe me Jenny de. Men pinge tu. Solution ko na so no ko na la so. Me Fatu madame ne follow de. Jenny de. Fatu. No wete bono ke. Fatu. Bono ke. Fatu ai sai gam famu sa. Fatu. Ai sai ga kuma fe don sa Fatu. Ale ta ni ka ne famu Fatu. Fatu ai sai gam famu don sa. Komna. Fatu. Ni komna wa on di ko. Mang di ko ki furu Fatu. Terige musori ne ya. O mu terige no. Jaga wili terige sabansa. Fatu. Ne terige fana ta don fa kai ne ta dita. Fatu kana so ni masa. Ifu ngulu chena. Fatu aisa. Ngulu che kan ngulu che ko. Ngulu che ne ide ka kula. O ula na ide ka kula Fatu. Ni fa ula na. O ule de suno ne nyeke na makena na. Ni fa ula na. O ula ide la. Ne na ide ka kula Fatu. Ide fa ula na. Fatu. Fatu ala jesa. Mesegi ni ya. Fatu. Utija. Nako mesegi ni nga. Utija we ya. Muso. Ni mo yen ko la ta ifle ka mkene na bijeya. Fatu mo ko ke la mi mugu ci atigila ki abuku mo la ko kula ni shaga fene nana nala sona ma shaga fene be mugu ci la awo Fatu
O bɛ fɛn k'i la mun ka Saga jugu mun n'o ci ye. ne mam ne muso kama. E muso. San jumɛn? Sufɛ waa tile fɛ. Fatu i miiri dɛ. I b'a fɔ kuma fɔ k'i jɔlen to de. Fatu i miiri sa. N terikɛ muso de ne fara na Ala ka sɔn mun kɛra. I fara na. Wallahi Fatu. Jagosa de don. Ala kelen in kosɔn wallahi n tɛna se ka fari. Aw bɔn ne t'i fɛ. Fatu. Ne Saka de fɛ a ba. A ma ban. N t'i fɛ. Fatu. Jagosa don wa? N furulen don ne cɛ fɛ a bɛ n fɛ. N t'o ye Ala kama. Kana na don n ka furu la. Fatu. Saka. Chérie. Ko bɛ cogo di n ka cɛ? N ka cɛ ne ka fleur ninnu na non n y'o admirer kojugu n ka cɛ. Ne ka yɔrɔ position n ka cɛ, i ka yiri ninnu n ka cɛ. Ka ɲi kojugu wallahi. Ok n ka cɛ. Ok. Saka. N ka cɛ i ka yɔrɔ ninnu cɛ. I ka yiri ninnu non. Yiri ninnu n b'a kɔnɔ dɛ. Saka. Ala. Go mama kuma kɛ mais n tɛ fɛ Fatu ka bɔ a kalama quoi. Ok. I y'a faamu. Voilà. Sisan yɔrɔ dɔ de bɛ n bolo quoi. Bɛɛ k'a jɔ. A nɔgɔyala quoi. Fɛn ninnu bɛɛ kanu ni fɛn ninnu bɛɛ da la mais a tɔ tora safo dɔrɔn de ye quoi. Cɛ ka fisa i bolo la kosɛbɛ sisan dɛ. Cɛ mais dɔɔnin tɛ yan. Ni dɔɔnin mun sɔrɔ i b'o don a la. Dugukolo ko a tɛ tiɲɛ o ka ɲi yɛrɛ de. Se k'o don loiseau ni fɛnw yɛrɛ la ten. Voilà. Ka ɲi yɛrɛ. Donc sisan n y'an ŋaniya de sisan. N b'o papier ko boli la k'a yɛlɛma i tɔgɔ la quoi. Ne m'a faamu. Yɔrɔ in de bɛna kɛ e ta ye. Mais yɔrɔ in de bɛna kɛ e ta ye. Mais n ka cɛ kulonkɛ wa ou bien sabali sa foyi kulonkɛ wa i m'a ye n b'o de latigɛ filɛ nin la. I m'a ye i b'i pɛrɛn sini an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ. Yɔrɔ pièce b'i bolo. N ka cɛ. Voilà an bɛ taga i ka coordonnées i ka fɛn ninnu papier ninnu papier ko tɔ ka nɔgɔya quoi. I yɛrɛ ka kɛ parce que bɛɛ de bɛna kɛ e tɔgɔ la. N ka cɛ o bɛna kɛ surprise jugu ye na dɛ. N ka cɛ i ye n ka cɛ de ye sa. I ye ne bɔ o dingɛ kɔnɔ. I ye ne bɔ dingɛ caman kɔnɔ. Ne tɛ se ka ɲinɛ e kɔ sa. Cɛ o kɔrɔlen sa aw ma. Adamaden i kana kɛ fitiriwale dɔrɔn. Fitiriwaleya dɔrɔn de man ɲi nɔ. N ka cɛ tiɲɛ yɛrɛ i bɛna koba kɛ. Donc mun tɛ fɛ ale de ka bɔ o kalama. N ka cɛ o ye tiɲɛ. O ka i bɛ voyage min na n'i tora ka taa Bamakɔ ka na n'i sera yan nɔ donc a dɔn k'a fɔ ko so b'i bolo yan nɔ. O ye tiɲɛ. I ye n ka cɛ ye sa. Baara ni sɔrɔ tɛ kelen ye n ka cɛ n ye caman kɛ i bɛ koyi. Ayi o dabila ne kɔni b'a dɔn sa i b'a dɔn i tɛ fugari kɔni. Tiɲɛ baara kɛ k'u yɛrɛ fo tɛ papa ka sɔrɔ dɔw baara dɔɔnin garisɛgɛ ko tɛ yan. Tiɲɛ yɛrɛ la i sara tɛ n bolo n t'a dɔn n bɛna nin ko yɛrɛ fɔ cogo yɛrɛ min na. Kana kuma yɛrɛ fɔ nin na sa i bɛ n yɛrɛ fɛ. N tɛ du kuturu f'a baara yɛrɛ banna ka ban a tɔ to sago. E ne ka cɛ de n tɛ foyi ye an ka don so kɔnɔ an ka kuma tɔ kɛ. Ala k'an to ɲɔgɔn ala k'an to ɲɔgɔn n ka cɛ ala k'an to ɲɔgɔn. Fatu Saka. A yɛrɛ tile fila yɛrɛ. Wala y'a kɛra a bɛ kɛ cogo di? Cɛ yɛrɛ tɛ ka tɔn sigi yɔrɔ ninnu na de ko mun ne y'a f'i ye tɛ da la. Mun bɛ ne ka so kɔnɔ sisan? I n'a fɔ jumɛn? Mun wɛrɛ bɛ nalen ni? Ko mun? Mohamed John. Mohamed John dɔn. Mohamed John bɛ taa ne nɔfɛ. E y'a ye min ye? K'a ye min? Mohamed bɛ si ne fɛ yen. E fɛ yen Fatu? Ne fɛ yen. Ka si e fɛ yen ko mun kɛra? Mohamed bɛ si ne fɛ yen jaja.
Mertirigeri Sharai. Sifatu geleerare. Hey, Allah. Shagab ma kalama kum merjem sukula nyana kata yinke. Ne atutara ko niridu. Ma ne fana tute shagado. Kuri na kati daga uye daga uli ma uyerari daga uli turi. Idan seniya. Kuri kelinu wane kamana gane. Itu nga fo shaka ya kama wari bila kataka. Meno nyeri yini. Uwe ere kuna huwe jume ya lasa. Wah. Merde katu wane ahli di kokoron nila. Kuma nabini me gane. Bituka kuma ni fo. Ifatu. Memon tega ajabu. Nikon mina mufiyana. Kanita momedi ko kuma kan dumani nufeki ya furu sare. Shaka kubeki. Ni ko fenfe shaka buki. Iti ya furu le. Aise choko bela momedi ka bifi ya gana du. Ini ya furu jalala. Aise. Ma fo shaka nyana. Ma isi waga nege mwa. Okay. Kumu kwa bitige bo kuna to bulu wa suri ma tena. Na famia. Na. Kere bita ka fulu ya kili jaka. Kele ya. Ufi don sa. Eno kanga ta chindola. Ama ya. Awo angi kuma ko fe. Kame. Nara mena kumara fino. Magu. Emna bora. Son nga bo dans 15 minutes. Ama to ninna wala. Aya nyafo gambe. Ay kuma wara to na tuni ni adrone ni teriya mo mari beta dun. Kata kali do nyawa. Ay ni am drone. Bon, ne taka nto watu do. Ko ni yafo. Ne bula taka masira. E perso ngola. Apresi wa, ne apresi. Fatu. Different kuma me dada. Kana tu aka fani kuma me kamera check kama ka gene. Utesa. Ibene me tungu iba minute. Kuma ene kana aka takali mu bisema. Oshi, ne bwa umma ne te ni ashiri. Kanisa kana ni kuma fo. Na taka wode sira ndo ma bita. Era ti fa aka takasa. Ram fo mono. Ete sa sa. Awo. Fo mono. Na. Amma somo ko talari, e se ga kere na wi. Para chala. O wana tasisa. Somo ko tala. Mama yere na dale no de. Ne ta haroda. Amna fo yanjale no ayre. Ne di manu ni torata. Pai. Angka ngata ka oro la. Enjo. Ni Mohamed. Angka ka oro. Muamu songa. Sisi mo so. Na wula hama kuma ke. Ni yoro la taw jajan nan te ma somo ko te ya. Fatu, di fe ka mi ka takali ko kuma di fe ka boy dabli atita. Ngera. Ne odnet ga fo iba fo ne peresire no sa. Ngera. Ma somo ko tala. Ne ga fo yoro de. E kuma kelen fi. Mo Amerika kuma ne te fe ka. Mi fe ka mu fo Muhammad kula. Ka mo go benna. I ka nyi ka dama. Na ti bula fon ma di ma ba de ba kai. Voilà. Ya famwa. Et puis il fallait lui regarder comment on fait ça. Tu connais déjà comment on fait ça. Je suis dame quand je te parle. Mais comment dis-moi comment il comment. Ne bitaka ko. Il faut que 15 minutes là ante baro. Aya kan ne bitaka. Ne bitaka. Ni waru la ka dumine ke ne falen. Sero ma dimina ne gorore ya. Tinha tari.
Na mɔgɔw ka furu caman lamana. Antle. Wah, baik. Inshallah. Ikan laita. Eski ni fini nuclear kan ya? Couleur kaye ne. Buat ni jawatan ni. Ina ni bari he. Ni sudah nanti seperti kamu sola. Aha. Ere bulu. Aka clear kan ya? Wala couleur kaye ne. Abang ni. Iba kana muso be ga le ni ke ce su ne kuna ne. Ko mo ko me ce su mu to ka sirki man da muso idora. Boleh lah. Iri bicara from meni bagi juga. Imagine sisa. Ni bisa kai shini kwa. Inshallah. Sini. Ni on ayirna nali ya tenen raja. Yana cukup lah. Ega ko kona na ere binayi. Aha. Ube nyaka temen kai. Okay, ada bini orang. Aduh. Aduh, fera. Wala. Mamu mana aku bossa. Ça va. Oui, Fatou, ça va. Ok. Bashiti la wale bashiti na. Lahiru. Akadi de. Nana di de. Ni ko ni ce. Nana momer ko ni na mina antega da akse. Akabana ile. Ai meme. Mukera. Fatou. Oh, terum so fitini mume mamu ni ore. Che. Ele grani de. Mama do doge. Che I kore de mum jam pamara de. Parbai sei. Ebina yin wolam namne. Mo mere ti malu ya. Mere ti malu ya re. Me Idam ne ni kan ko mo me. me koma. Mere idam ne ni kan ko mo mere ti malu ya re. Iterige o muso. E bude ko tututu la mo me. Ete malu ya. Mamu. Mo mere ti malu ya re. E tara ka fatu ka fatu to. E fatu fla ko jalanga be ai. Ka taga momedi on me wele numéro mana di on me wele le tata mo me rete malu ya sa Mam mele bulu me de tigale ne la ni be deme muna ne na e deme de kan term so ka furu dabla mo me di fili yere ma Mam me koma. mo me ne ko etiga malu ya e bin se on etiga malu ya Okuma amamu ayelma kumulo aba ka traumatiser o be jini. Ibe yelma ka ni mo tere du sugu de ya. Fare bina wuli na awo fare bina wuli yere haldi ma furwa. Ega mu me ne ga furu la Ne be le ebe ni tere du ga ki dado walta la tu. Ne mara ne yere furu. Awo re ru ku ima fili go mo me Ani mi to ro ko ina Mohamed do me. Ya ni suma kainti. Ni kain. Me Fatou ek may fegam fo san la Ko aka kainti doran. Mohamed ko en kare ire sa Fatou Ne mo finya re. Fatou ne kon mina kuma kile fi na Fatou ne mi kile ga furuma Mohamed kan e kulo salu wallahi Fatou babe nyafi I to Mohamed bi ne kulo salu ka ta Fatou babe nyafi Fatou donc off la be kile o chiti mole kwa Mam sima. ne kuma ro fo. Fatou hina de biganimne Fatou em na biga furla ka tu Mohamed go fadi sa go yala Mam sawalsa. Fatou ti Mohamed la Mohamed nye yana reb donja mo la Mohamed e sebe kala dia Mohamed mata ki toi tan joli e sigle no shaka kuna Mohamed ko shaka mo ke na Fatou Mohamed ko shaka mo ke ibe ka shifen na baki Fatou Mohamed ki nege wallahi Mohamed ki nege Mama if moye on ne tata la flenga na wele re ne kana wele fere ete ga ne famia Mohamed ne kana wele re Mam ne ko etiga ne famiari. Fene e ga puma mam matukum nata. Numa fu buku dado mo ko la mi ko duma. Na e severila. Emi ane ne ga bonga fula so.
lagi ini negara imagine ni sound jamba inge iya ron sangili ni tidak sangili kalau sharing sake na ubege na direct na biga kula na utamedi ka kula tamedi kula na so matane ka kula pasi ne kuti so ne tamedi ka kula sa no fosa ne ka kutte ta hora jima kuma ne ne matayara ku station kala amuna ne kuti ge so ko ni atuka dib ne tara ne ga pc fale na mama mana ne wole wa ko pc ati kaya ta aduna ta ni no kana ki ko line do de ko nyira kun tara ron na iru so e kalu fla be ga so ni ko ire ga kun jate ama lage tugura la so ma jate ne ma dai telma no i kan nyine fi mine an fi ekli bala usana ay foto mun tay ko sudala ko foto kelen ni beno go yo foto la ga ke bili wa so kelen do ko no do billa ni mun ta to to wala ta te bulo ibu ga ni nege sevela era bado macam ni ku chama temana ni nje ere taro ne fana era bado position ko maksa ni tara problem ni wal sisa iske tuga babilati ay kanu fosa bon ni yoro may to ni ta dabla de ma jate ne ni mala ge gan fini boti dole bi ko gan fini kenen do fini boti la fu kan min ta kana duna Mame ka bolu ka na je min ta kana ibro babaro ka chamba ya kuma donc baro ko biya ka ba ay bala min ta kana duna ko ala sini kana segino bala Misaga bora sana di kolunu nazigi bora kaya si bola kelenga ne wona jate ne ala ngai sai kata juna kata angata ala ngai sai angata juna i baru saga pleni saga ti chesi pleni i baru saga mari nyo mzo suku soro ka akodo do la yu i ta para go le ni mada ni saga ti zo to buku zo iti sigi yere fiu zuwa ji ne mada saga lo kwa ni kera ne mzo ni bara fa soro ko bara mbato ko ne titile e bolo so wallahi ne bo bara bla ko ka anfasa ma ben yo mzo ma soro e baru i kadni fi kumina ere bene kono na tawdo tento donga i kadni sa de ko na tajme ayi e ma familiare Anakama unaimba venye yana Anakama ina wondo wakoro Aunike wondo wakoro Imele ngotoka pokega aja Ile mado asiro nete don Iri Anakama Anakama siri Patu bonga so Netamini Anakama Muya de nenge Patu ngika bonga so
Allah menip tamir negenip tamir Allah Nene kuma nani me ina kun na boli. nim kena kano. Aku bonga so kuma chama. Allah gama. Idina. Ini nim kena kano fe wallahi nim kena kano. Jika bonga so. Mungera. Ba. Inshallah. Mamela. Ipin kin kira shagai ki ne ki farfani don biya ki dilla ka. Fatute merite wo. Sha. Ibi ki yele la. Frase o dabla ka sha. Ya simen flade te ka tabra. Fatute merite fatute ata. No, wallahi Sondro nak main chamber do fatula. Agar aku naja. Ni fatu tare sira ne ta ko ni mo. Mam. Juga kuma do ko ngo bi terika jugo beta ko fara kenya. Wote fatu were talen. O yice mo yi de so le. No tin mere ma so fi. Fatu ga mo med kuina. Ni ma la dial. E ma ne kutina. Ni na akede la ni wara na ni. Ni ga kire ni ham. Na fanya. Ni ayi na te se ne kita. Kira. Sakla. Alta. Okay. Nai bladala. Iya shaka ma so bebe. Nai bladala. Mam. Eu kuma mvo. Ya fuma. मैं अगली जगह वहाँ kena ini beraji tunggu di sini aja cara yang c'est gentil la ya fuma donc ama ke kofe Hey mam ana mu ne fe no fote na munya ha mam Ne fe tara wi fa. Donc si je comprends bien il me fait ne ka furu ga sari wala sai ki sigi ne cheku ne ma ko muti fe ki se ga dala blia ne mo fe wa share ka ne to isa ne to ne ni te follow mam hani tu me fe share ki ta ka fara ne ka yoro Awo. Fatu yo. Pashtala Fatu ne kuma ko budi. abana isa go te isa go te Ne ma mu fe na. isa go te ge ijo Ne mu fe na mo me ko ina. mam idamne abana donc en ko no ne chefe ijo Awo fa. ijo ni terim se chezo ijo ni ne che mam barabana kana na fokibi mam ka kuma ula ne ka kane kono ban ne ko mbasa mam barabana amu kuma ngo ka ma fo mo me reflex ni reflex la kalu bi ami kono ti ibi kay Foneshu ngo kitse go bali bio Foneshu chara sono te ke ne tari ka mo ngado mo meri ju na fo ka te nyokon fe voilà ne klala ngakila ma miri de ne ka fiancé Fatu shaka be Ife ga do ba la ho ko te ke ne fe ne de yo fi Saka bonga dala. o ko te Fatu ke e ga chi munatani. e bi pere Fatu e bola munotani. taka boya e ne de bua kana se ya no taka bonga rola e
ne de bua ni bonya je k'i ka taa ka bɔ n yɔrɔ la saga bɛ na jɛnɛ na taa ka bɔ n yɔrɔ la ko nin tɛ kana s'i ma wale bile ko in tɛ kɛ ne fana de b'o sunguru ba yɛrɛ traité le ko jari wa ma jara Momedi ne ka ne ponga furu la ka saga de to Yaka ni yɛrɛ bɛ ka siran ne kana siran foyi ɲɛ sa kana siran foyi ɲɛ i ye manamana mɔgɔ de i bɛ siran mun na a banna a bɛ kɛ i bɛ kɛ muso ye i y'a faamu a tun ma ɲi ne saga k'an bɛn a ka ɲi ne ne taara a ne yɛrɛ bɛ t'i bila ne bɛ t'i bila